bon ko doye ñininkali naati ko ni arakannani salli fana ñe ka arakannani salla kofe alay fari kolo haram ya jahanama la ko hadisa be cogodi o salli fana doni ke ba wuye akan nafila wutila o ba fo mi arawatibu salli fana nani ba ñe fula ba kofe ñe arawatibu min be salli fana bolo mi hadisa wure nana kuma fule kan ni hadisa min fo nani salli fana ñe nani a kofe min nani min be kofe o ba fo man nafilatil mutlaqa o ye nafila bilalende o te konte arawatibu la mais sara min koni fora nofe ko ala bi farikolo haramu ya jahannaba ma fo nintara o sege mais nani koni nana nani a ñe nani a kofe bo doni ke ba ko nani min be a ñe o ye arawatibu ye mais nani min be salli fana ko be nafilatil mutlaqa sino salli fana ko fe rawatibu yede fulade bo ko hadisa wore nana ko safo ko fe ni yen nani tugu nyogona arakan nani ku salli ku tugu nyogona ko abe komi ewa lailatul qadri su bato ko be cogodi doni ke ba ko minye kanani salli safo kofe wo sabatira sarafu bolo hadisai nyire kuma balade me asabatira sebo bolo asabatira selafu bolo ni nani sabatira ubolo kanani salli safo kofe me tugu nyogonya min fora salamu be kunye hadisa wore ba tawsiri ciden ko salatu layli masna ciden ko sufen nafila fula de be salamu bila fula be salamu bila nani be salamu bila ni nyogon cede bo baraji min fora onno fe doni ko ko ni masabati ka fo letre qadra be ko min niu yu salli letre qadri su baraji be dima u ko baraji ko ni masabati hadisa sahalen kono ko nim baraji nyogona fana mogo tese ka sabati ko abe di mogo ma fo de la jelende ka sori bolo nani salliri sabatira sarafu ni sebo bolo me baraji min fora nofe delila sabati le man hola don ko ye min fonni nani la way ninde bo ko mogo do ko akwa boyra bara yorola salli fana ale sallira kada bo ko ale ma bo yere kalama sinogola fo futuri bo futuri ale ya salli harbi ale hakima jigi safola salla gasarala fo safo wakati ale be munke bo cide min ba ka doro akasara cide ko man nishani salati man nama an salati aw nishiha falyusalliha ija jakaraha laysa laha kafaratu illa jalika ciden ko mogo ni isinora ka bo salli doma ube yinyina na salli do ko ciden ko bora sinogo la wakati mi de ube hakili jigna la wakati mi wode ya wakati a salli kafara wure tala note donc hakili jigna wakati mi ko amal la gasara salli abe la gasara salli o wakati de dro kafara wure tala ne wote wa alaikum salam bon munu nye mori gana wuye ani mushriku munu be jamana kono ubeta subuhatu udeta subuhatu anta fo delila wude ube subuhatu ude nyini ko bu kam mushrikiya anu ka furanka fu ya ku bu sabati noye wori ya to doni sariya nyuman kanka kala ka do parce que hada madem ni doni nyuman ni doni haqiqa bi bolo subuhati benima iba sagini ka doni mais ni doni ti bolo subuhati fitini dron ube se ka tani bo ube ni ewa asru nati ko abdullah ibn amr ibn as ale tumbe misra
misira ɲɛmaya tun bɛ ale bolo ko misira ka nili ko a tun bɛ misira tuma min ye misira dayɛlɛ k'a kɛ silama jamana ye abdulahi ibn amr ibn asi de tun bɛ yen bon ko nili u ka koyi ko koyi a jara a ma boli bon ko misirankaw ko abdulahi ibn amr ibn asi ma ko min filɛ nin ye ko san o san sarakati dɔ de bɛ d'a ma ni o ma kɛ ko in tɛ boli koyi a ko ye mun ye a ko an bɛ don dugu kɔnɔ de ni san yɛlɛmana an bɛ don dugu kɔnɔ de bogotigini min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ bogotigini bɛɛ kan dugu ka bogotigini bɛɛ kan o y'an ka laada de a bɛ ɲini a bangebagaw fɛ o b'a d'a ma an b'a masiri dan bɛɛ la k'a yɛlɛ so kan ka dingɛ sɛ min ye a ka ɲɛnamaya ye k'a su dɔn k'a ka ɲɛnamaya ka dingɛ sɛ ani so k'a dɔn kɔ in kɔnɔ k'a di kɔ in ma ko kɔ in bɛ boli o de la abdulahi ibn amr ibn asi ko a ko ne tɛ nin kɛ nin tɛ bɛn silamɛya sariya la ko a ye letiri ci ka taa umar ibn khattabi ma ko umar ibn khattabi ko i y'a ɲɛ n'i ma sɔn nin ma i y'a ɲɛ ko umaru ko a ye bitaga dɔ dila papiyeni dɔ dila k'a di dɔw ma k'u kana bila kɔ in kɔnɔ mun b'a kɔnɔ ko kɔyi nin letiri filɛ a bɔra umar ibn khattabi ala ka jɔ umar ibn khattabi letiri in bɔra e la a bɛ taa e kɔyi ma misira ka nili n'i bɛ boli ni ala de ye ni ala de b'i boli ala k'i boli ji ka don i kɔnɔ i ka boli dɛ mais n'i tɛ boli ni ala ye ala tɛ e boli e yɛrɛ de b'i yɛrɛ boli ou bien i tɛ boli fo fɛn de ka d'i ma an tɛ foyi d'i ma n'i tɛ boli a tɔ ye ko nin papiyeni bilala nili la don min ko a fɔra fo ka taa mɛtiri damadɔ ka tɛmɛ n balimaw ni sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ a sanadu fɔlɔ kuma b'a la sara kuma kisa min dɔ fɔlɔ a sahalen yɛrɛ tɛ fɔlɔ kɛlɛ a sahalen yɛrɛ tɛ fɔlɔ ni hara a sahara fana yala nin ye sɛbɛn de ye wa umaru y'a yira de an tɛ foyi di an tɛ fɛn di ala tana an tɛ foyi di o ma ni ala de b'i boli ni ala t'i boli a to ye nin ye delila de ka sɛbɛn ladaga nin ye de umaru y'a a yira nili la de e ye ala ka jɔn de i bɛ ala ka mara de kɔnɔ awa an t'i sɔn an tɛ fɛn d'i ma ni ala de b'i boli i bɛ boli ni ala t'i boli kana boli ala de b'a boli ala y'a boli ninnu tɛ delila ye ko i bɛ taa i bɛ sɛbɛn ladaga ou bien i bɛ sɛbɛn ninnu tɛ delila ye n balimaw ala yɛrɛ dɔ y'o fɔ o man yad'u ma la ilaha akhara la burhana lahu bihi ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fɛn wɛrɛ bato ka fara ala de kan a ko delila t'i bolo o la fulankafɔya delila tɛ sɔrɔ la hali ni turula i kun kan fo ka ti sa mɔgɔ tɛ delila sɔrɔ fulankafɔya la donc u bɛ taa dilo ni subuhatiw de la ka kalanbaliw ɲagambi ou bien minnu kalan ma bɔ k'u ɲagambi awa ni asuru yɛrɛ u y'a sɛgɛsɛgɛ u ka sabatilen tɛ hari n'a sabatira umaru ma sɛbɛndi la umaru y'a yira nili la dɛ ala de bɛ e boli i tɛ se k'i yɛrɛ boli an tɛ fɛn d'i ma o tɛ delila ka sɛbɛn ladaga bon ko misiri k'a la hala ye juma ye misiri min bon sunkalo dɔntɔ ni kalo sabatira safo kɔfɛ a y'a sɔrɔ mɔgɔ salira u b'a fɔ sali wɛrɛ la ka sali wɛrɛ pour o ye olu ma taamanse ka yira jama la ko kalo yɛra bon salincini kalo de fana ni kalo yɛra safo kɔfɛ a fɔra u b'a fɔ sali wɛrɛ la ka sali wɛrɛ ko nin bɛ cogo di nin ye biriya de lesiri tɛ nin na diina la ni kalo yeri sabatira a b'a fɔ ɲɔgɔn ye cogo min a b'a fɔ ɲɔgɔn ye o cogo la ou bien ni bɛɛ bɛ mikoro kan mɛn a bɛ se k'a fɔ mikoro la k'a fɔ ko kalo yera mɔgɔ minnu tilo bɛ mikoro la kalo yera mais k'a fɔ ka sali wɛrɛ o ye biriya de lesiri t'o la kibariya bɛ cari telefoniw b'aw bolo
hari katafo misiri yere kam mikro la kuma bo o yere la mais ko ni kibar yali de mun ne mikro ka soro be se ka me telefoni be min bolo ibe mo min telefoni ba telefoni arajo be o tele o be ulu de kibar ya jensen fe wuye ne ka fe ka kel la daye hari safo ko fe mo salilen ko fe ni kalo yera salli beta wole lesri to law ye bidiya ko mo min tara ko kafiri jamana an islam jamana difference jumaya be ko mele nyinin kali fula de nyinin ka ko ciden ko fana ni mo min tara sigi musriku cela ale barilem bila ale ye jamana do fo ko mi france ko ke misaliya bo folo jamana juma mba fo ni islam jamana mba fo ni kafiri jamana kuma fula bola don ke bolo kuma folo tigun wulu ko jamana min na ka silama kacha silama jonsen bangale umbeke fanga be silama udela ni silama ko min ka ke jamana kono de beke ni silama ma so minna oteke nyamareli ni balili bu bolo ni silama ko fengo fenye ko kone ni silama ko akato ya betoy fengo fenye ko nyuma ni silama ko de beke jamana kono de beke asilama de kacha buhari na ya soro kiri tigela mimbe jamana kono na be kiri tigeni loi de kon ni nyesila jamana Sheikh Muhammad Musallu Semina rahimahullah le bendinde ka ni jama ewa silamau de kacha nu ko mi abeke nu ko min teke ateke silame jonsen bangale umbe dafale mu bolo jamana yin kono hari na ya soro kiri be tigeni fengore min te sariya kon nin jamana islam jamana de ko kuma fulana tigu wulu ko kafun ni nye silama jamana ni nye kafiri jamana na ya soro jamana ka kiri be tigeni sariya Qur'ana ni sunna jamana ka kiri be tigeni silama sariya de silama jamana de mais na ya soro jamana ka kiri be tigeni loi de kafiri jamana de do har ni silama ba kono iba soro silama ba kono da mais atate abe konte kafiri jamana Cheikh Salih Fawzani Fawjan alebe jabu kennende ka ko abe defa kiri tigede la ni kiri be tigeni sariya islam jamana ni kiri be tigeni loi de kafiri jamana do islam ba kono kala nendo kama ko ashaylul jarar ko sawkani ya fo nin kitabu kono ko jamana bo nu be se kal amru bu bolo al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari ko sabatilembe islam bolo ye ko ye islam jamana ko alebe mun fo ola ako yala ni kiri be tige jamana min kono ni loi ale amru bil ma'ruf wa nahyu munkari abese ka kewa ako o te se ka kewa har useminu fule kam min fa bobo de kono ako de na ya soro ni silama ko min ka ka be kale amru nu ko min ka ka be ke nu ko min kana ka teke silama jonse mbangale umbe ke a chokola silama jamana do ne ako yala ni loi be yoro mi jamana minna al amru bil ma'ruf wa nahyu munkari silamiya jose min fulani ube silamiya kabato bangale min fulani abese ka kewa ako atese ka ke ako jamana ni ebe etese ka dawa ke kata dina ma tauhidi ma itese ka mugo ge ka bo shirikuma ako silamiya jose ma ke yoro lawo etese ka dawa haqiqa ke jamana la ka dawa ke kata tauhidi ma ka mugo bali fulan ka foya ma ko itese ko ke jamana la silamiya jose ma bango jamana la awa kulluwa be jamana mununa silamiya jose min fulenya silamiya ka ewa tamanse bangale min fulenya ali amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari akulluwa be jamana min no tese ka ke akobal kontere yere de be luwa be jamana la munu nye tiali kela yere ya ko be ulu de deme ka fanga di ulu de ma ka teme tiya tugu yere ka sira be di tiali kela yere de ka teme tiya tugu jamana yere be tugu disa bara jugu kelaw ni tinyali kelaw de fanga be ulu de demelendo kateme munun ko tinya munun ko alata bari fule yoronin kele ni ko be bari de la papier be dima men ni ko e ka be wa kene de be ko ka papier de nyina la
misiri papier kataka dima gouvernement bolo ni nyet misiri de ake misiri ibe wori min do dafe million ta ni ko ni ba soro sanyiri ga udero misiri papier me yoronin kele papier be di ewa bari papier ube bo ube di me ni be misiri papier soro jamana en kono bara mangelena sanyiri ga ude ibe sanjatu de ke anofe donc Cheikh Salih Fawzani ale be nindeka akun ni silamiya jamana sariya betige kiri betige ni silamiya sariya de silama jamana de do ni kiri betige ni loi de silama aw ba kono de me silama jamana te parce que hari munun ko silama jamana de na be sika silamiya ka batu bangale na ka ewa jose bangale unte akon loi be jamana minna o te sika te let's stay in police ebe sika mo jongo sikare kono ko ayedolomi akeke fonna mi ilata ewa polisi la de ibe nyange o kam mo bale ko ayed dolomi ka ya bugo ko ayed dolomi abekewa ni ya ke ayeshe polisi ma be dia ate dia ali amru bil ma'ruf sawkani nunu yere min fo su aseru jarari o ko silama jamana yede ni joli be se ka kene ali amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar o be se ka kene ka joli be se ka kenai silama jamana do hari ni kiri be tigene loy ne sawul Fawzani ye min ko o ka kene o ka semben talende do yala ni silamiya jamana ni kiri be tigani loye silamiya jonsen bangale undo be atese ka ku togola dawa tese ka kya togola al amru bil ma'ruf tese ka ko nahy al munkar tese ka bal tiali kala yere fanga be uludela tiali kala yere fanga be uludela am misali la fule abe sariya wala be salafu bolo cide nyere tiali kala udo na ya do ka tiali bonya na ka tiali kabo na tenya nimu togo u ka togo de fo pour mogo ka kisu toroma u be tiali ke cide nye mogo do togo fo dawala mogo do togo fo mogo bu siki yoro kole suma me e ka mogo togo fo jamana en kono ke nko u be salafu ka tabolo la de ni mogo min kera bidiya mogo e akera tiali kala jama wuyi waya ba no fa be mogo fili mogo ta kala halado nko abanka sunna la munum ba kala halado an ka togo fo karasa ya yire korosa ma bidiya mogo do tiali kala do ne ake jamana kono ke nko uba fo ku betu datugo donc silama jamana yede al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar abese ka ke anyema ha ewa minye silamiya jose mbangale ubese ka ke anyema o ba ugolo jamana min kono silama jamana de do min nunu sabatilente jamana la asilama kacha chogo aba kono de silama uyawiye me silama jamana te parce que ta bolo fangati awla wala ni nyenyi ni kali foro jabi afamuna haklina fula de bara haklina folo ni silama de kacha fanga ba awdo bolo na ko mi abeke na ko min kana ka teke o sabatile me jamana dawa ya la jamana ina ni silama ko min ka ke abeke wa nan ko min ka to ya boy to ba ni mo min ko fanga be silama wala nan ko min ka ke bi jamana ko na beke awa silama u ka fo kiri ka tigeni qur'ana ke ayo fo ke na ya soro ni aye fen min fo ko fanga be silama wala mali nan ko fen o fe bake aya fo ke kiri ka tigeni qur'ana ni sunna ayo fo ke o ka ke na ya soro ka kuma yi donc wala ka hakimandu man nin kuma fula de benna ni ye ubune seminu nunun ta la jew ani Fawzani ye min fo nu yu fula bila ɲɔgɔn kɔrɔ tɛ ɲɔgɔn jɛ o parce que olu fana ko de ni fanga baw la n'a ko min ka kɛ a bɛ kɛ n'a ko min ka to ye a bɛ to ye a b'a ka silama jɔsen bangaden ko silama jamana don hali ni kiiri bɛ tigɛ ni fɛn wɛrɛ ye mais Fawzani ye min fɔ ko ni kiiri bɛ tigɛ ni loi a tɛ se ka nin si kɛ ali amru bil ma'ruf tɛ se ka kɛ o nahy anil munkar tɛ se ka kɛ bali fanga bɛ tiɲɛlikɛlaw yɛrɛ de la u bɛ fanga di tiɲɛlikɛlaw yɛrɛ de ma donc ala kan kisi ala kan tanga donc ni nye silama jamana wa ni nte silama jamana ni kuma fula de bala do fana ba fo ewa ko ciden tilela ewa na atara dugu minna ko abesi dugu dala na ye salli wale kamme ko abafu nunu nye silama de ciden tilela dugu be silamiya ka haqiqa de be ciden tilela ni munafiq silamiya tunte wo ciden tilela nu ko dugu salli wale la silama dugu do silamiyai haqiqa na nyumain de be o de tumbe o wakati ana u ka wakati salli be wole ewa dugu kono me bodi sonna ube
o ye kelenya dugu bori sonnaw de be bori de be soya o ye kelenya donc wala nin ka faamu nin kuma fula de be nin na bon akan nin kali fulanna ciden ko ana bari min kulli muslim yaqumu bayna jaharin al mushrikina ciden ko ne bari lembe silama kelen kelela ni isigi lembe kafiru cela ube ni sigi lembe mushriku cela a uko chogodi ciden ko silamawa ani kafir la taraya niranahum akana nyogon tasuma wuye yerede silama ni kafiri de kana sigi nyogon kan ni nyaba ka tasuma menene la ba ka dumuni tobi ale fana nyabe ka tasuma menene la ciden ko de kana ke la yatarayani niranahuma afula kana nyogon tasuma ye yerede donc ni nya hadisa ya sahalen do abbe me doni ko ko ni be kafiri jamana minna anya fo chogo mi ka bato silamiya jose bangale be se kuke mogo ci bali ulula hijrat ma wajibi ka kabo jamana la ni be se ki ka dawa ka chogola ika silamiya jose bangale u be se kuke ni kafiri jamana do comme aye france fo chogo ma ye amerique fo chogo ma anyuma ikana sigi ye kata sigi silama jamala o de kanyede mais ni be se ki ka silamiya jose bangale ni ka bato beke hijra ma wajibi ka akanu nende do ika hijira ke ka boy kata silama jamana ngula me hijira ma wajibi ka ni be kafiri jamana mina ni be se ke ka jose mbangale ni ka bato ke bon me na ya sorete se kai ka silamiya jose mbangale ko na te se ite se ka bato ke donc hijira be wajibi ka sisa hijira be wajibi ka ikabo o jamana la e haro yere ko sel fawjani ya ka pata waddo ke munum be sigi kafiri jamana ko kafiri jamana mun ni mo sigi lembe ko abbe seka ko nebe seka nga jose bangalen ko ambe salli ambe sunke ha ambe sungalo sa ko lutew akoy sika u be seka le amru bil ma'ruf wa nahy anil abbe seka keya akoy be seka dawa kewa ako silamiya jose bangale silamiya ka fe e wa tamanse bangale do deriye ali amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ako silamiya ka bato ha tamanse bangale do de ye o ye fode kaseka ke kadawa ke kamo wele kata tauhidi ma kamo ge kabo flanka foyama hari ewa nyame ewa maro salli bayin kutuba ube kutuba jumando ko almami do ye mun foye ha ko ayi suratul ahzab wa qarna fi buyutikunna muso kasabatu kaso kono kanabo ko ayulu kalwa ha ko ayulu kalwa fongo nyonya France fule munna sisa ko kutuba wire ka kala France la ko mo be mun fo lu kudo Qur'an aya fora hadisa fora ani uluka galo loy mata nyon fedro ha ubi yere fule ubi wele tribunal la silama jo se bangale be sa ko yoro la ali amru tisika ke nahi tisika ke dawa tisika ke kala sugu munum be ke ulu donende yo me ko be tawhidi kishefo yahudiya betende nasara betende be se ko fo mimbari ka France ala ye min fo yahudiya kay te se ka foy ala ye min fo nasara kay te se ka foy ala ko silama ka yahudiya jugu ya togo mi te se ko fo ala ko silama ka nasara jugu ya togo mi ete se ka fo min bari kay ni ma yere fule be wore tribunal la donc ambe ala delile dron silama munu sigilembe ala ka wasadi ala ka limana ala ka lenya serenya wudi nambu ka jamana ubila sino ka jamana sigile danger do qataru de bala anya fo togo mi nite se ka jose mbangale unke hijira keri ka wajibire ka boy me min be se ke ka silamiya batona ka jose mbangale unke hijira ma wajibi ka no na tabe ni min sera ka bo kata silama jamana rode kanyi subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bon ko doye nyinin kali nati koni arakannani salli fananye karakannani salla kofe alay fari koro haram ya jahannama la ko hadisa be cogodi o salli fana doni ke ba wuye akan nafila wutila o ba fo mi arawatibu salli fana nani ba nye fula ba kofe nye arawatibu min be salli fana bolo mi hadisa wure nana kuma fule kan ni hadisa min fo nani salli fana nye nani akofe men nani min be kofe ba fo man nafilatil mutlaqa
o ye nafila bilalen de o tɛ konte arawatibu la mais sara min kɔni fɔra a nɔfɛ ko ala bi farikolo haramuya jahanaba ma fo ni taara o sɛgɛsɛgɛ mais naani in kɔni nana naani a ɲɛ naani a kɔfɛ bon dɔɔnikɛbaw ko naani min bɛ a ɲɛ o ye arawatibu ye mais naani min bɛ salli fana kɔfɛ o ye nafilatil mutlaqa sinon salli fana kɔfɛ arawatibu ye de fula de bon ko hadisa wɛrɛ nana ko safo kɔfɛ n'i ye naani tugu ɲɔgɔn na araka naani ko salli ko tugu ɲɔgɔn na ko a bɛ komi lailatul qadri su bato ko bɛ cogo di dɔɔnikɛbaw ko min ye ka naani salli safo kɔfɛ o sabatira sarafu bolo hadisa in yɛrɛ kuma b'a la dɛ mais a sabatira sɛbaw bolo a sabatira serafu bolo ni naani sabatira u bolo ka naani salli safo kɔfɛ mais tuguɲɔgɔnya min fɔra salamu bɛ k'u ɲɛ hadisa wɛrɛ b'a tawsiri ciden ko salatu layli masina ciden ko sufɛ nafila fula de i bɛ salamu bila fula i bɛ salamu bila naani i bɛ salamu bila u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ bon baraji min fɔra o nɔfɛ dɔɔnikɛbaw ko kɔni ma sabati k'a fɔ lailatul qadri a bɛ komi n'u y'u sali lailatul qadri su baraji bɛ d'i ma u ko baraji in kɔni ma sabati hadisa sahalen kɔnɔ ko ni baraji ɲɔgɔnna fana mɔgɔ tɛ se ka sabati ko a bɛ di mɔgɔ ma fo delila jɛlen de ka sɔrɔ i bolo naani salliri sabatira sarafu ni sɛbaw bolo mais baraji min fɔra a nɔfɛ delila sabatilen mana o la dɔɔnikɛbaw ye min fɔ nin naani la o ye nin de bon ko mɔgɔ dɔ ko a ko a bɔra baara yɔrɔ la salli fana ale sallira k'a da bon ko ale ma bɔ a yɛrɛ kalama sinɔgɔ la fo futuri bon futuri ale y'a salli hari bi ale hakili ma jigi safo la lagasara la fo safo wagati ale bɛ mun kɛ bon ciden min b'a ka dɔrɔn a k'a sara ciden ko man neshani salati man nama an salati aw neshiyaha falyusalliha ija jakaraha laysa laha kafaratu illa jalika ciden ko mɔgɔ ni i sinɔgɔra ka bɔ salli dɔ ma ou bien i ɲinana salli dɔ kɔ ciden ko i bɔra sinɔgɔ la wagati min dɛ ou bien hakili jiginna la wagati min o de y'a wagati ye a salli kafara wɛrɛ t'a la n'o tɛ donc hakili jiginna wagati min ko a ma lagasara salli a bɛ lagasara salli o wagati de dɔrɔn kafara wɛrɛ t'a la ni o tɛ waaleykum salam bon minnu ye mori ganaw ye ani musiriku minnu bɛ jamana kɔnɔ u bɛ taa subuhatiw de ta subuhatiw an t'a fɔ delilaw de u bɛ subuhatiw de ɲini k'u b'u ka musirikiya an'u ka furankafoya k'u b'u sabati n'o ye o de y'a to dɔɔni sariya ɲuman kan ka kala k'a dɔn parce que hadamaden min ni dɔɔni ɲuman ni dɔɔni hakika b'i bolo subuhati bɛ n'i ma i b'a sagini ka dɔɔni ye mais ni dɔɔni t'i bolo subuhati fitini dɔrɔn u bɛ se ka taa ni e bon u bɛ ni asiru naati ko abdullahi ibn amr ibn as ale tun bɛ misira ale de tun bɛ misira ɲɛmaya tun bɛ ale bolo ko misira ka niidi ko a tun bɛ misira tuma min ye misira dayɛlɛ k'a kɛ silama jamana ye abdullahi ibn amr ibn as de tun bɛ bon ko niili u ka koyi a jara a ma boli bon ko misirankaw ko abdullahi ibn amr ibn as ma ko min filɛ nin ye ko san o san sarakati dɔ de bɛ d'a ma ni o ma kɛ ko in tɛ boli koyi a ko ye mun ye a ko an bɛ don dugu kɔnɔ de ni san yɛlɛmana an bɛ don dugu kɔnɔ de bogotigini min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ bogotigini bɛɛ kan dugu ka bogotigini bɛɛ kan
o yankan lada de a bɛ ɲini a bangebagaw fɛ o b'a dama an b'a masiri danbe la k'a yɛlɛ so kan ka dinga sɛ min ye a ka ɲɛnamaya ye k'a su dɔ k'a ka ɲɛnamaya ka dinga sɛ ani so k'a dɔ kɔ in kɔnɔ k'a di kɔ in ma ko kɔ in bɛ boli o de la Abdullah ibn Amr ibn As ko a ko ne tɛ nin kɛ nin tɛ bɛ silamɛya sariya la ko a ye lettre ci ka taa Umar ibn Khattab ma ko Umar ibn Khattab ko i y'a ɲɛ n'i ma sɔn nin ma i y'a ɲɛ ko Umaru ko a ye bitaga dɔ dila papier dɔ dila k'a di dɔ ma k'o kana bila kɔ in kɔnɔ mun b'a kɔnɔ ko kɔ in nin lettre filɛ a bɔra Umar ibn Khattab ala ka jɔ Umar ibn Khattab lettre in bɔra e la a bɛ taa e kɔ in ma misira ka niile n'i bɛ boli ni ala de ye ni ala de b'i boli ala k'i boli ji ka don i kɔnɔ i ka boli dɛ mais n'i tɛ boli ni ala ye ala tɛ e boli e yɛrɛ de b'i yɛrɛ boli ou bien i tɛ boli fo fɛn de ka d'i ma an tɛ foyi d'i ma n'i tɛ boli a tɔ ye ko nin papier ni bilala niili la don min ko a fɔra fo ka taa mètre damadɔ ka tɛmɛ n balimaw ni sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ a sanadu fɔlɔ kuma b'a la sara kuma kisa min dɔ fɔlɔ a sahalen yɛrɛ tɛ fɔlɔ kɛlɛ a sahalen yɛrɛ tɛ fɔlɔ ni hara a sahara fana yala nin ye sɛbɛn de ye wa Umaru y'a yira de an tɛ foyi di an tɛ fɛn di ala tana an tɛ foyi di o ma ni ala de b'i boli ni ala t'i boli a to ye nin ye delila de ka sɛbɛn ladaga nin ye de Umaru y'a a yira niili la de e ye ala ka jɔn de i bɛ ala ka mara de kɔnɔ awa an t'i sɔn an tɛ fɛn d'i ma ni ala de b'i boli i bɛ boli ni ala t'i boli kana boli ala de b'a boli ala y'a boli ninnu tɛ delila ye ko i bɛ taa i bɛ sɛbɛn ladaga ou bien i bɛ sɛbɛn ninnu tɛ delila ye n balimaw ala yɛrɛ dɔ y'o fɔ o man yad'u ma la ilaha akhara la burhana lahu bihi ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fɛn wɛrɛ bato ka fara ala de kan a ko delila t'i bolo o la fulankafɔya delila tɛ sɔrɔ la hali ni turula i kun kan fo ka t'i sa mɔgɔ tɛ delila sɔrɔ fulankafɔya la donc u bɛ taa dilo ni subuhatiw de la ka kalanbaliw ɲagambi ou bien minnu kalan ma bɔ k'u ɲagambi awa ni asuru yɛrɛ u y'a sɛgɛsɛgɛ u ka sabatilen tɛ hari n'a sabatira Umaru ma sɛbɛn de la Umaru y'a yira niili la dɛ ala de bɛ e boli i tɛ se k'i yɛrɛ boli an tɛ fɛn d'i ma o tɛ delila ka sɛbɛn ladaga bon ko misiri k'a la hala ye juma ye misiri min bon sunkalo dɔntɔ ni kalo sabatira safo kɔfɛ a y'a sɔrɔ mɔgɔ salira u b'a fɔ sali wɛrɛ la ka sali wɛrɛ pour o ye olu ma taamanse ka yira jama la ko kalo yɛra bon salincini kalo de fana ni kalo yɛra safo kɔfɛ a fɔra u b'a fɔ sali wɛrɛ la ka sali wɛrɛ ko nin bɛ cogo di nin ye bidiya de lesiri tɛ nin na diina la ni kalo yeri sabatira a b'a fɔ ɲɔgɔn ye cogo min a b'a fɔ ɲɔgɔn ye o cogo la ou bien ni bɛɛ bɛ micro kan mɛn a bɛ se k'a fɔ micro la k'a fɔ ko kalo yera mɔgɔ minnu tilo bɛ micro la kalo yera mais k'a fɔ ka sali wɛrɛ o ye bidiya de lesiri t'o la kibariya bɛ cari telefoniw b'aw bolo hari ka taa fɔ misiri yɛrɛ ka micro la kuma b'o yɛrɛ la mais o kɔni ye kibariyali de ye minnu ni micro ka sɔrɔ u bɛ se k'a mɛn telefoni bɛ min bolo i bɛ mɔgɔ min telefoni i b'a telefoni arajow bɛ yen telew bɛ yen olu de ye kibariya jɛnsɛnfɛnw ye mais k'a fɛ k'a kɛ laada ye hari safo kɔfɛ mɔgɔ salilen kɔfɛ ni kalo yera sali bɛ taa wele lesiri t'o la o ye bidiya ye ko mɔgɔ min taara
ko kafiri jamana ani islama jamana difference jumaya be comme ale nyinin kali fula de nyinin ka ko ciden ko fana ni mogo min tara sigi musiriku cela ale bari lembila ale ye jamana do fo ko comme france ko ke misaliya bo folo jamana juma amba fo ni islama jamana amba fo ni kafiri jamana kuma fula bola don ke bolo kuma folo tigun wulu ko jamana min na ka islama kacha silama jonsen bangale umbeke fanga be silama udela ni silama ko min ka ke jamana kono de beke ni silama ma so minna oteke nyamareli ni balili bu bolo ni silama ko fengo fenye ko kone ni silama ko akato ya betoy fengo fenye ko nyuma ni silama ko de beke jamana kono de beke asilama de kacha buhari na yasoro kiri tigela mimbe jamana kono na be kiri tigeni loi de konni ni silama jamana Cheikh Muhammad Musalu Semra rahimahullah le bendinde ka ni jama ewa silamau de kacha nu ko mi abeke nu ko min teke ateke silame jonsen bangale umbe dafale mu bolo jamana yin kono hari na ya soro kiri be tigani fengore min te sariya ko nin jamana islama jamana de ko kuma fulana tigu wulu ko kafun ni nye silama jamana ni nye kafiri jamana na ya soro jamana ka kiri be tigani sariya qur'ana ni sunna jamana ka kiri be tigani silama sariya de silama jamana de mais na ya soro jamana ka kiri be tigani loi de kafiri jamana de do har ni silama ba kono iba soro silama ba kono da me atate abe konte kafiri jamana Cheikh Salih Fawzani Fawjan alebe jabu kenende ka ko abe defa kiri tigade la ni kiri be tigani sariya silama jamana ni kiri be tigani loi de kafiri jamana do silama ba kono kala nende kama ko ashaylul jarar ko saukani ya fo nin kitabu kono ko jamana bo nu be se kal amru bu bolo al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari ko sabatile be silama bolo ye ko ye silama jamana ko alebe mun fo ola ako yala ni kiri be tige jamana min kono ni loi ya al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari abese ka kewa ako te se ka kewa har useminu fule kam min fa bobo de kono akode na yasoro ni silama ko min ka ka beke ali amru nu ko min ka ka beke nu ko min kana ka teke silama jonsen bangale um beke a chogola silama jamana do ne ako yala ni luwa be yiro mi jamana minna al amru bil ma'ruf wa nahy al munkari silama jonsen min fuleni ube silama ka bato bangale min fuleni abese ka kewa ako tese ka ke ako jamana ni ebe etese ka dawa ke kata dina ma tauhidi ma itese ka mugo ge ka bo shirikuma ako silamiya jonse make o yoro lawo etese ka dawa haqiqa ke jamana la ka dawa ke kata tauhidi ma ka mugo bali fulan ka foya ma ko itese ko ke jamana la silamiya jonse ma bango jamana la awa kullu be jamana mununa silamiya jonse min fulenya silamiya ka ewa tamanse bangale min fulenya ali amru bil ma'ruf wa nahy anil munkari akullu be jamana min no tese ka ke ako bal kontere yere de be loi be jamana la munu nye tiali kela yere ya ko be ulu de deme ka fanga di ulu de ma ka teme tiya tugu yere ka sira be di tiali kela yere de ka teme tiya tugu jamana yere be tugu disa bara jugu kela uni tiali kela ude fanga be ulu de la ulu de deme lendo ha ka teme munu ko tiya munu ko alata bari fule yoronin kele ni ko be bari de la papier be dima mais ni ko e ka wa kene de be ko e ka papier de nyina la misiri papier ka taka dima gouvernement bolo ni nyep misiri de ake misiri ibe wori min do dafe million ta ne ko ni ba soro sanyiri ga udero misiri papier mais yoronin kele papier be di ewa bari papier o be di mais ni be misiri papier soro jamana en kono bara mangelena sanyiri ga ude ibe sanjatu de ke anofe donc Cheikh Salih Fawzani Fawjani ale be ninde ka ako ni silamiya jamana sariya be tige kiri be tige ni silamiya sariya de silama jamana de do ni kiri be tige ni loi de silama aw ba kono de me silama jamana te parce que hari munun ko silama jamana de na be sika silamiya ka bato bangale na ka ewa jose bangale unke
akon luwa be jamana min na ote se ka ke let's stay in police ebe se ka mo jongo si kare kono ko ayeddo mi akeke fonna mi ilata e wa police la de ibe nyangewo kam mo bale ko ayeddo mi ka ya bugo ko ayeddo mi abekewa ni ya ke ayeshe police ma be dia atedia ali amru bil ma'ruf sawkani nunu yere min fo so aseru jarari uko silama jamana yede ni joli be se ka kene ali amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar o be se ka kene ka joli be se ka kenai silama jamana do hari ni kiri be tigene loy ni sawul fawjani ye min ko o ka kene o ka semben talende do yala ni silamiya jamana ni kiri be tigani loy silamiya jonsen bangalle undo be atese ka ku togola dawa tese ka kya togola ali amru bil ma'ruf tese ka ko nahy anil munkar tese ka bal tiali kala yere fanga be uludela tiali kala yere fanga be uludela am misali la fule abe sariya wala be salafu bolo cide nyere tiali kala udo na ya do ka tiali bonya na ka tiali kabo na tenya nimu togo u ka togo de fo puru mogo ka kisu toroma u be tiali ke cide nye mogo do togo fo dawala mogo do tofu mogo bu siki yoro kole suma me e ka mogo togo fo jamana en kono ke nko o be salafu ka tabolo la de ni mogo min kera bidiya mogo e akera chiale kala jama wuyu waya ba no fa be mogo fili mogo ta kala halado nko abanka sunna la munum ba kala halado anka togo fo karasa ya yire korosa ma bidiya mogo do chiale kala do me ake jamana kono ke nko ba fo ko betu da to donc silama jamana yede al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar abese ka ke anyema ha ewa minye silamiya jose mbangale wo bese ka ke anyema o baw bolo jamana min kono silama jamana de do me nin nunu sabatilente jamana la asilama kacha chogo aba kono de silama uya uye me silama jamana te parce que ta bolo fangate awla wala ni nyenyi ni kali folo jabi afamuna haklina fula de bala haklina folo ni silama de kacha fanga ba awdo bolo na ko mi abeke na ko min kana ka teke o sabatilembe jamana la wa yala jamana ina ni silama ko min ka ke abeke wa nan ko min ka to ya boy to ba ni mo min ko fanga be silama wala nan ko min ka ke bi jamana ko na beke awa silama o ka fo kiri ka tigene qur'ana ke ayo fo ke na ya soro ni aye fen min fo ko fanga be silama wala mali nan ko fen o fe bake aya fo ke kiri ka tigene qur'ana ni sunna ayo fo ke o ka ke na ya soro ka kuma yi donc wala ka hakimando man nin kuma fula de benna ni ye ubune semino non ta la jew ani fawjani ye min fo nu yu fula bila nyogon ko te nyogon jew parce que lu fana ko de ni fanga bawla na ko min ka ka beke na ko min ka to ya be toy ha abaka silama jose mbangale ko silama jamana do hari ni kiri be tigene fe ngore me fawjani ye min fa ko ni kiri be tigene loya te se kan ni sike ali amru bil ma'ruf te se ka ke on nahy anil munkar te se ka ke bal fanga be tiali kala were de la be fanga di tiali kala were de ma donc wala kan kisela kan tanga donc ni nye silama jamana wa ni nte silama jamana ni kuma fula de bala do fana ba fo ewa ko ciden tilela ewa na atara dugu minna ko abesi dugu dala na ye salli wale kamme ko abafu nunu nye silama de ciden tilela dugu be silamiya ka haqiqa de be ciden tilela ni munafiq silamiya tunte wo ciden tilela nu ko dugu salli wale la silama dugu do silamiya haqiqa na nyuma inde be o de tumbe o wakati ana u ka wakati salli be wale ewa dugu kono me bori sonna ube o ye kelenya dugu bori sonna ude be bori de be soya o ye kelenya donc wala nin ka famu nin kuma fula de be nena bo akan nin kali fulanna ciden ko ana bari min kulli muslim yaqumu bayna jaharin al mushrikina ciden ko ne bari lembe silama kelela ni isigilembe kafiru cela ube ni sigilembe mushriku cela a uko chogodi ciden ko silamawa ani kafir la taraya niranahum akana nyogon tasuma uye yerede silama ni kafiri de kana sigi nyogon kan ni nyaba ka tasuma menene la ba ka dumuni tobi ale fana nyabe ka tasuma menene la ciden ko de kana ke la yatarayani niranahuma
afula kana ɲɔgɔn tasuma ye yɛrɛ dɛ donc ni ɲɛ hadisa ya sahalen do a bɛɛ mais dɔɔnikɛbaw ko n'i bɛ kafiri jamana min na an y'a fɔ cogo min i ka bato silamɛya jɔsen bangale i bɛ se k'o kɛ mɔgɔ t'i bali olu la hijira ma wajibi ka bɔ jamana la n'i bɛ se k'i ka dawa kɛ a cogo la i ka silamɛya jɔsen bangale i bɛ se k'o kɛ ni kafiri jamana do komi a ye faransi fɔ cogo min a ye ameriki fɔ cogo min a ɲuman i kana sigi ye i ka taa sigi silamɛ jamana la o de ka ɲi dɛ mais n'i bɛ se k'i ka silamɛya jɔsen bangale ni ka batow bɛɛ kɛ hijira ma wajibi kan a kanunen de do i ka hijira kɛ ka bɔ i ka taa silamɛ jamanaw la mais hijira ma wajibi kan n'i bɛ kafiri jamana min na n'i bɛ se k'i ka jɔsen bangalew n'i ka batow kɛ bon n'a y'a sɔrɔ e tɛ se ka i ka silamɛya jɔsen bangalew kɛ i tɛ se ka batow kɛ donc hijira bɛ wajibi kan sisan hijira bɛ wajibi kan i ka bɔ o jamana la har o yɛrɛ ko sal fawjani y'a ka fatawa dɔ kɛ minnu bɛ sigi kafiri jamana a ko kafiri jamana mun ni mɔgɔw sigilen bɛ ko a bɛ se ka ko ne bɛ se k'i ka jɔsen bangalen kɛ an bɛ sali an bɛ sun kɛ an bɛ sunkalo sa a ko olu tɛ o a ko isikaw bɛ se k'ale amuru bil ma'ruf wa nahy anil munkar a bɛ se ka kɛ ya a ko i bɛ se ka dawa kɛ wa a ko silamɛya jɔsen bangale silamɛya ka fɛ wa taamase bangale dɔw de ye ale amuru bil ma'ruf wa nahy anil munkar a ko silamɛya ka bato taamase bangale dɔw de ye o ye fo de ka se ka kɛ ka dawa kɛ ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma ka mɔgɔw gɛn ka bɔ filankafoya ma har ewa ɲaame ewa maa dɔ sali bayin kutuba ou bien kutuba juman dɔ ko alimami dɔ ye mun fɔ yɛrɛ ko a ye suratul ahzab wa qarna fi buyutikunna musow ka sabati u ka so kɔnɔ u kana bɔ ko a ye olu ka loi ko a ye olu ka loi fɔ ɲɔgɔn ya faransi fule mun na sisan ko kutubaw yɛrɛ ka kala faransi la ko mɔgɔw bɛ mun fɔ olu k'u dɔn kuranɛ aya fɔra hadisa fɔra ani olu ka galo loi ma taa ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn u bɛ yɛrɛ filɛ u bɛ wele tribunal la silamɛ jɔsen bangalen bɛ se ka kɛ o yɔrɔ la wa ali amuru tɛ se ka kɛ nahi tɛ se ka kɛ dawa tɛ se ka kɛ kalan sugu minnu bɛ kɛ ye olu dɔnnen de ye o mais ko i bɛ tawhidi kisɛ fɔ yahudiya bɛ ten de nasara bɛ ten de e bɛ se k'o fɔ min bari ka faransi ala ye min fɔ yahudiya kan i tɛ se k'a fɔ ye ala ye min fɔ nasara kan i tɛ se k'a fɔ ye ala ko silamɛ ka yahudiya juguya cogo min i tɛ se k'o fɔ ala ko silamɛ ka nasara juguya cogo min e tɛ se k'a fɔ min bari ka ye n'i ma yɛrɛ fule bɛ wele tribunal la donc an bɛ ala deli de dɔrɔn silamɛ minnu sigilen bɛ ala ka wasa di ala ka limana di ala ka ala ɲɛsiranɲɛw di n'an b'u ka jamanaw bila sinon u ka jamanaw sigilen danger dɔ kataru de b'a la an y'a fɔ cogo min n'i tɛ se ka jɔsen bangalenw kɛ hijira kɛli ka wajibi de ye ka bɔ yen mais min bɛ se k'i ka silamɛya bato n'a ka jɔsen bangalenw kɛ hijira ma wajibi kan mais o n'a ta bɛ ni min sera ka bɔ ka taa silamɛ jamana dɔ de ka ɲi subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk